Yurugu kelali koni kama Ameriki jamana ka ko ulu kelendo ka Karim Keita aleni ma bin sabani konoto kulu nyangi kajolo ayirala ka fo miye ulu koni ga du kono moye ulu koni welele do ka ugandi songo ayira ko wasabuke ko kalaro koni datugune kondo gawoni ansongo konna bambagati wale do koni taraka nyasi ulu koni ma ni ma kelen koni beno o koni fatura Mohamed Sherif Aidara ni ale CSDM koni nyamoye ko ale kun datugne do nga ale koni bilara ambalima wo obisimlayi anga don kibaru keneka amina ndado ni kibaran konna kulu nyafawi anga kuna fundu folo obetalike kabla Ameriki jamana ka ko ulu koni sebem kono la irala do ko Karim Keita ko ale no minele do ani ma bisabani kono to ware aywa kibara musela mokonya la ule era naga fo ko juma temene mi kun December kalo kile kono tay ko American we koni lisim kono la ya ira ga fo ko Karim Keita ani ma bisabani kono to ware ko ulu no minele do ka sabu kay yurugu ko doy aywa Karim Keita bela jele kon bado ale mi Ibrahim Boubacar Keita no e mali koni president kore ale dendu be Abidjan jamana ka kamni wakati mina fanga ngoni boshile ndo ga bo afala fobi wa alibi o se do fara na fara aka ko kam galaka sabla ni American jamana koni o keleno ka sebembo ko Karim ale na bulu na folo bela jele koni nyangine do Ameriki jamana koni ka wa ko ulu koni bala nyini mi American société fem bela jele mashika na baragani Karim Keita sabla ko anom na lendo yurugu konna ani ka dankari armadiya koni age fanala aywa o senfe ay dalaga fo ko mi Karim Keita ko tumamna ale koni kumbe assemblée wasone mali wasa dembloy ko o ka commission koni kumbe défense et sécurité kan ni ale koni kumbo nyamo yala ko o fanga kon tala ko aye ko chamanga o kum konna la o de ka fo ko ga jamana kono wari koni chamanga oni nganamu ani mi jamana kono dum fana chama e ka ma chamanga wari koni minela ko nganamu ani ay dalaga fo fana ko ma ni i koni kumte son kanum ka kuma kama wakati la ko e koni kumbe sembe boy ga barala wal ma ibe datu gun kasola aywa alibi o senfe ay dalaga fo fana ko mi dankarele aramadeya koni agela ko Karim no yero fana la ko sabla ko wakati do la journaliste do koni kumbe anga jamana kono ni ale to go Ibrahima Touré ale ka tunni la ira la fo ko Karim Keita koni sembula sabla ko mausola ka asebentia ka ira ka fo ko Karim koni no ba aka tunna Burama ale kon tunna kamni samba fla ale ni tan woro kono nala anga jamana kono alibi ale kibarema do ore kumna ko eni seben kono na ira lo ka fo ko ale ka tunni anaka fagali ko Karim Keita koni no ba ka ala aywa o rugu koni ne senfe ko mi Karim Keita ko ale koni nyangine do Ameriki jamana koni ka aywa o tamene ga be kibara wara mambulu ga dokuluka o ka fo kajolo ayira ka fo ko yendu gono mo ko ni boleno ko ko ni songo ayira ko ka sabu ko ka kala ro datu no kamini wakati ja kajolo ayira la ka fo mi e juma tamene ye ko yendu la mo ko ni bora ko ko ni songo ayira ka ayira ka fo ko ulu ko ni son jale do ko sobere ko ka sabu ko ka kala ro ko ni datu do ko ulu ka dimsanu tigata kalana o re okumna ko wula uga ni songo ayira yin konna ko sebendo ko nukumu bolo ko tarodi o préfet ma aywa wa kuma kono la wiya ida ka fo ko kamini mi octobre kaloy ko mali fanta ani nali bela jelena kalantaw ko ni damnera nga ko fo ka bo ulu ko ni ka yoro la ko sabla ko ekol karamo do re ko ni wulila ko ka ulu ka e kalantay ko ni saboté aywa o le fe ulu ko ni wulne do ni donc fo le no e juma temene kata u kangar madami e sous préfet kayira ka fo ko ulu ko ni torola ko sobre ni waliyaina ko sabla ko ni akalo joli bela jelembe ka kalanka mali kono la fo ka bo ulu ko ni ka dimsanuna wa ko ol karamo munu blane be uluka demsonu kuna ko ubuga ko wora ke utika kalango ni ke uluka demsonu kuna karayro ko ndatune do wa ko uluko ni ga emiye uluka ekol karamo ko yi ko uluka dimi kon maso do refa ko de ka fo ko utu nyongo do ye ekol karamo ko yi ko e de ka bu ma ko ni ulu mite ko kata yoro wala ulu yere ko ni ko o mutation kon makani sariya ko ni kono nay ko sabula ko o mitera ka soro amakani sariya kono nay wa mukanga mite ni condition mi ko o bela jele ma rempli o kama ko uluka ekol karamo ko ni fana lindo ka fo ko ute kalange uluka dimsanu kuna ore la ko ulu konte jene oye ko sabla ni e baraka nga to mi kaka keteni ko no maka ka to la mi sous préfet ko aga wuli aga se fama waroma uga se ka ni mi ni e wal karamo ko nui u bane do kalama kumina ogufuye wanu kanga mite ka tayro wore ku mite ka taka bulu kuna mamunu be no ni kalanka de uga ulu blaga na wala sa uluka dimsanu ga kala ko sabla kalambe ka taka uluka dimsanu to ko ni akalo sabani ko e kalanda mnera nga ali e donda kelena uluka dimsanu ma kalan fuike ko e ko mi mandi uliye wa ulutina janoye ore kumna ko u honi wulla
la ni jumadoya na ka tu ka nisɔngoya yira u ka sous-préfet la ka yira ka fɔ ko ka wuli ka ko kɛ walasa olu ka denmisɛnninw bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la cogoya min. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo ale ni Ansongo cɛla la a yira ka fɔ ko majugu wale dɔ taara ka ɲɛsin maa dɔw kɔni ma ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ko ale bɔnɛna a ni la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli a yira ka fɔ ko karidonna min tun ye décembre kalo tile 11 ye ko Soni Arbel kɔni commune na a yira ka fɔ ko dugu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ taama mobili dɔ kɔni tun bɛ a ka taga la ko nin ye binganikɛla ye olu nana bi olu kɔni kan ko ka mugujugu kɔni ci olu la. Ayiwa o sen fɛ a yira ka fɔ ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna kosɛbɛ ne olu kɔni cɛla ka taa n'o ye min ye Gawo kɔni kɛnɛyaso ye walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko maa kelen kɔni tun bɛ nin taama mɔgɔ ninnu kɔni na ko kelen kɔni fatura o la. O de kun na ci fɔra an ka finitigiw ye olu kɔni y'a yira ka fɔ k'olu bɛna wuli ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'u bolo kari nin majugu ninnu kɔni kan. An bɛ wagati min na ko bi ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na ani sɛgɛsɛgɛliw walasa a bɛ se ka dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma ni min bɔr'o la an n'o fɔ a ye an ka dɔn kibaru wɛrɛ nata la. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mohamed Cherif Aidara ni ale SDM kɔni ɲɛmɔgɔ ye ko ale kɔni kun minɛlen don finitigiw fɛ nka ko ale kɔni bilara. Ayiwa kibaruya minnu sera ma ko ɲɛ la olu y'a yira ka fɔ ko juma tɛmɛnen min kun ye décembre kalo tile 9 ye ko Mohamed Cherif Aidara ale kun welelen don finitigiw fɛ yen ko ale taara tile 3 kɔni si ye mais bi tɛnɛn donna décembre kalo tile 12 la a yirala ka fɔ ko ale kɔni bilara. Mohamed Cherif Aidara ale ka minɛli hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko video dɔw de kun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o video ninnu na ni a kun bɛ ka kuma kɛ kuma min b'a yira ka fɔ ko a bɛ ka marifatigi minnu murutilen b'an ka jamana kɔnɔ ko a bɛ k'olu kɔni jukɔrɔma don. Ayiwa o kuma ninnu kɔni sen fɛ maa caman kɔni dimina wa min yɛrɛ ye finitigiw ye olu wulila ka se nin ma kofɔlen ma walasa ka taa a ɲininka olu kɔni ka ɲininkali kɔni hukumu na ko nin ma kofɔlen ye tile 3 kɔni si olu kɔni bolo. Ayiwa Mohamed Cherif Aidara ka minɛli kɔni na ale bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kunna o ye mɔgɔw kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka ɲɛmɔgɔ welela kun min na ko o kɔni ye kun ye maaw de ye video in yɛlɛma ko sabula a ye kuma min fɔ ko ani maaw hakili ye kuma min ye ko o tɛ kelen ye wa ko a ka kuma in kɔni ko a tɛ ka yira ka fɔ ko a bɛ ka min ye marifatigiw ye ko a tɛ ka fɔ k'a bɛ olu kɔni jukɔrɔma tintin nka ko kuma in bɔra a contexte kɔnɔna na sabula ko kuma in laɲini yɛrɛ kɔni kun t'o ye ko wa ko nin ye video ye ko nin video in yɛrɛ ma kɛ nin wagati in na ko nin video in kɛra a mɛnna ko nka ko nin wagati de la a y'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw kɔni sanfɛ ko ka yira ka fɔ ko don da kelen na min ye Mohamed Cherif Aidara ye ko ale kɔni tɛna fɔ k'a bɛna nin majugu ninnu kɔni jukɔrɔma tintin an ka jamana kɔnɔna la. Nka min kɔni ye bi tɛnɛ dɔ la kibaruyaw sera ma ka yira ka fɔ ko ale kɔni bɔra kaso la k'a seginna ka taa ka so nka ɲɛfɔli wɛrɛ kɔni man kan ye a kan a yirala ka fɔ kɔnɔ ko a kɔni welelen don bɔgɔ jiginin sanfɛ nka o don fana ma yira ka fɔ a ye n'o o don kɔni fɔra an ye an n'o fɔ a ye an ka kibaruya nata wɛrɛw la. Mun ye bi an ka don kibaru ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.